mun yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ kɛ bi k'u ye parti politique baw ye u bɛ kuma la réseau kan hakili ma kɔnɔ ta CNT kɔnɔ au moins aw kana k'a Assimi kama a ka taa Assimi dɔn aw kɔni bɛ Maliki Diaw dɔn il y a combien de regroupements et de mouvements dans le CNT il y en a plusieurs mais mun na bi u ma bɔ ka au moins k'a fɔ u ka tɔn tɔgɔ la ne ka tɛ dɔrɔn ma dɛ u ka tɔn tɔgɔ la maintenant il devait faire maintenant une motion de félicitations au moins k'a yira Assimi na i ye nin hakilina mun ta fasodenw hakilina don wa Diallo ka hakilina don donc ne bolo bi mɔgɔ min ye kuma in lase filan kuma ma o de ye minnu bɛ k'a fɔ k'u ka Assimi accompagner minnu bɛ yen n'u b'u dahirimɛ ɲini na minnu bɛ ka bi u bɛ dogo la u tɛ ka baara ɲuman kɛ hali même c'est fara de l'administration a caman de l'administration kɔnɔ minnu bɛ ka mɔgɔw tɔjɔ n'i kuma dɔrɔn n'a tɛ transition fɛ e bɛ ka min kɛ nin ye transition hakilina ye sanu i bɛ ka taa wari minɛ mɔgɔw la ka sanu permis bɔ ka d'u ma minɛ mɔgɔw la ka sanu permis bɔ ka d'u ma i bɛ ka mɔgɔw to i b'a la ka gosi burusi kɔnɔnaw la mɔgɔw ka hakɛ minɛ na d'u bolo e ma transition soutenir e ma transition soutenir min e ko ko mais n'a fɔra de bɛɛ k'i yɛrɛ kɛ Assimi ɲɔgɔn ye donc bi moi je pense que classe politique minnu bɛ ka Assimi accompagner on a trahi Assimi ne tɛ politique la mais minnu bɛ yen u tulo bɛ ne la u bɛɛ bɛ parti dɔ tɔgɔ la u bɛɛ bɛ ka fɛn dɔ ta kalo la wa u bɛɛ bɛ lahɔrɔma dɔ la transition lahɔrɔma la bi n'i y'a y'u dɔnna bi ala ni transition sababu sinon dɔw taara élection na olu ma 2 voix sɔrɔ mais ala ni transition sababu dɔw bɛ CNT kɔnɔ dɔw bɛ mairie kɔnɔ dɔw bɛ yɔrɔ wɛrɛ ne bolo transition kelen ye nin de i kana kɛ dɔwɛrɛ kama a kɛ kuma min fɔra assise la a ye bɔ k'a waleya donc ne bolo bi mɔgɔw bɛ ka kuma fɛn fɛn fɔ ka jamanadenw waleɲuman dɔn jamanadenw de bɔra ka nin ko dɔ ɲini kan mais o kumana aw minnu ta jamanadenw représenter dialogue la mais aw de kan ka aw de kun kan ka bɔ ka nin kuma ta k'a da n bɛ ɲininka ministre de sport et de la jeunesse wa mara ou bien n taara n'a bɛɛ ministre kelen mais ministre in ka baara ye mun ye ale ka baara ye jumɛn ye promotion de la femme Mali musow bɛ min mais bibi na élection ma mɔgɔw sigi koyi mɔgɔw sigira par consensus bi an bɛ ka 30 ans dɔ de kɛ pour que ka se ka élection organiser ne bolo bi CNJ o de kan ka kɛ bi Assimi yɛrɛ ka partenaire fɔlɔ ye parce que Assimi ko ni échoué ko jeunesse échoué mais bi n bɛ Mali jeunesse fo mais an ye erreur minnu kɛ par le passé ne bolo an man ka segin o kan ka politique ni mouvement kɛ dahirimɛ yɔrɔ ye ka soutien den fɛn dɔ la e ko k'i bɛ mɔgɔ fɛ e tɛ ka bɔ ka kuma e de taara dialogue la k'a fɔ ko karisa i ni nin ka kan jala min don i ni nin ka kan hey n bɛ min f'i ɲɛna jala min bɛ yen n'a donna Assimi na denba jala tɛ balimamuso kuntigi jala tɛ faso dɔ jala de don dugu libere jala de don jamana ka taaɲɛ jala de don an bɛna an da don Assimi ka fɛn kelen dɔ la e bɛ kasi ɲɛji la su in na bi b'o bɛ se ka dɔ fɔ an ye o la non o ye n'an donna wariko ni situation économique kɔnɔ Assimi ye ko kɛ n bɛna don o la k'o ɲɛf'i ok Bobo ni jalati kun jumɛn na a kɛla kuluba o de ye ne yɛrɛ fana jiginna président na o yɔrɔ de la cogo di parce que non seulement minnu ma président accompagner olu tɛ politique dɔn wa président yɛrɛ fana ka conseiller politique yɛrɛ fana tɛ politique dɔn ne bolo Jala kun ka taa don o yɔrɔ la Jala hakilina taara yɔrɔ min Jala hakilina taara CICB de la ça c'est d'abord national c'est un événement national donc n'i ta kɛ présidence la o ye kulubako de ye n'i y'a kɛ yɔrɔ wɛrɛ o y'o ye mais Jala u ko yɔrɔ min na k'i ka Jala don dɛ taa Jala don o yɔrɔ la cérémonie kun ka kɛ CICB de la a kun man ka taa kɛ kuluba c'est pas une affaire de la présidence ni une affaire militaire sɔrɔsiko dɔrɔn tɛ o sɔrɔsiw ka laɲini tɛ o anw de y'a laɲini kɛ sɔrɔsiw bɛ se k'u classer de min ni min ɲɛmina ka nin min kɔrɔ ye min ye général de corps d'armée ani général d'armée ani général de division ani général de brigade o ye sɔrɔsiw ka laɲini ye mais ka taa kɛ kuluba pourquoi mon général pourquoi e de aw de ye kumada di mɔgɔw ma sinon a kun kan ka kɛ CICB de la kuma hakilina ta ye de n'a kun ma kɛ a kun ma taa kɛ 26 mars la n'an kun ye sadi fa ka diɲɛ bɛɛ bɔ ka taa nin jarako la bilahi n'an kun ye démonstration de force dɔ kɛ kuma min bɛ ka fɔ bi a tɛ kɛ kuma min bɛ ka fɔ bi a tɛ kɛ n'an kun bɔra k'an kun da 26 mars la ou bien ka taa yɔrɔ dɔ fa k'a fɔ ko Assimi ka Jala bɛ ka don devant le peuple malien bi kuma min bɛ ka fɔ a tɛ kɛ moi je pense que on est trop banqué des actions politiques mɔgɔ minnu bɛ yen bi ne bɛ kuma walahi u bɛ ka ne ka kuma bila minɛn kɔnɔ ka taa ne la bagabaga ka ne la siran i don ta i tɛ transition fɛ a dɔn walahi o tɛ mɔgɔ minnu bɛ yen ninnu tɛ se ka ninnu bɛ ka i b'a dɔn ninnu tɛ se ka Assimi ta yɔrɔ foyi la franchement ne b'a fɔ c'est vrai a ka bɛn ma a kana bɛn ma ne bɛ n yɛrɛ de ɲini na bi quoi mɔgɔ ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ n'a hakili parce que hali ni ɲɔgɔn fili bɛ kɛ i bɛ ka fɛnɛ la
kuma min bɛ fɔ i bɛ ka maa man ka to yen kosɛbɛ alors que a hakilina bɛ ta don min na an bɛɛ ni i bɛ ka jɛra k'a hakilina ta i bɛ ka ye fɛn o fɛn kɛ ani mɔgɔw de jɛra k'a bɛɛ kɛ mais après an y'an désolé ka bɔ i bɛ ka la ka fɔ i bɛ ka kelen don mais ça c'est pas bon ne bolo bi n'an kan k'an jɔ ko kɔrɔ an k'an jɔ an ka kɛta kɔrɔ an b'o kɛnɛ de kan donc bi bi in na ne bɛ nin kuma fɔ Assimi ne bɛ ka Assimi ye bi ne bɛ ka Assimi ye après la transition ne bɛ ka Assimi ye n'an ye fɛn min ye n'an ye élection kɛ ala barika la n'an ala sɔnna n'an an ye élection kɛ 2025 élection kɛlen kɔfɛ Assimi ka fanga ta élection bɛna kɛ 2025 n'ala sɔnna n'ala a bɛ ala de bolo a kɔni budget bɛ fɛn kɔnɔna la mais ni ɲɛ bɛ Assimi après la transition parce que ni mɔgɔ kelen de t'u dusu gosi k'olu de Assimi na kɛ kosɛbɛ alors que c'est pas vrai mais ni Jaladi bɛɛ kɛla an ma fɛn min ye général Modibo Konɛ an ma ale a kɛnɛ kan ouais n y'o fɔ ka da kuma kan i b'a dɔn aw ma min faamuya depuis Modibo Konɛ kɛra don min na SCE ɲɛmɔgɔ ye mɔgɔ si ma ye média ɲɛma a photo kelen de bɛ yen photo kɔrɔ de bɛ mɔgɔw b'o ta k'o yira SCE ɲɛmɔgɔ tɛ jɔ kɛnɛ bɛɛ kan mɔgɔ caman bɛ jɔ n'o Assimi yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan Assimi ye président de ye Modibo Konɛ arrangement bɛ sutura de ko fɔ Modibo Konɛ bɛ taa bannikɛyɔrɔ la ne k'a ye fo ni mɔgɔ min b'a tɔgɔma cogo dɔ sinon a bɛ yen hali t'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ yen hali t'a dɔn k'a fɔ ko Modibo Konɛ bɛ yen ɲɛ bɛ dɔw mankan na k'a mankan na k'a donda papa tɛ Modibo Konɛ la foyi tɛ Modibo Konɛ la cɛ mɔgɔ ka sabali sa mɔgɔ ni jɛdon de y'a yira bɛ yen mais baara yɛrɛ cadre kɔnɔna la Modibo Konɛ ninnu tɛ taa kɛnɛ kan kɛnɛ ninnu kan mɔgɔ 100 bɛ yen bi min bɛ fɛ ka dɔn Modibo Konɛ yɛrɛ ye jɔn ye u bɛɛ bɛ se k'a dɔn nin kɛnɛ façon kan a kilo sɛbɛn caman n'o tɛ Modibo Konɛ ka mɔgɔw de ye baara kɛ dugu la ni min kun ye cɛ ye kun ka fɛn kɛ est-ce que kun bi i ka ko nɔgɔya yɔrɔ la donc n tɛ kuma o kan k'a fɔ dɔrɔn franchement Assimi k'a ka classe politique falen Assimi bɛ ka baara kɛ ni classe politique min ye min kale a ye a bɛ marifa dɔn a bɛ arme dɔn ne bɛ politique dɔn ninnu tɛ se ka Assimi ta o la parce que chaque fois nin waati min na Assimi kan ka sankɔrɔta ni Assimi kan ka layɛlɛn sanfɛ jamanadenw bolo i bɛ taa sɔrɔ olu dogolen don wagati mais n'a kun y'a sɔrɔ ko ministre de kun ye jɔyɔrɔ sɔrɔ tan ko ni jɔyɔrɔba batɔ dira ministre ma ko nin fɛ ça y'a sɔrɔ fɛn cɛ fɛn min kun rattaché don a ka ministère la kun bɛɛ la bɔ ka préfélicitation kɛ mais i b'a bi u kunna ni Assimi yɛlɛla an bɛɛ bɛ yɛlɛ ni Assimi sankɔrɔta an bɛ sankɔrɔta ni Assimi ye lolo sɔrɔ k'a ɲɛna Assimi bolo an fɛn fɛn bɛ ka kuma a ɲɛna an bɛɛ bolo wa n'a tiɲɛna an kana bila an kunna ko Assimi kelen don dɛ an fɛn fɛn mɔgɔw la convaincre an bɛɛ on est tous comptables donc mɔgɔw ka bɔ hakilina dɔ kɔnɔ mɔgɔw ka bɔ ko dɔ kɔnɔ ne ma mɔgɔ si ka communiquer k'a daminɛ fɛn min fɛn cɛr'u la maa ma kun bɛ kɛnɛ kan ɲɛ t'a mɔgɔ si ka communiquer la et ça m'a beaucoup surpris et moi je pense que le président k'a ka compagnon politique jateminɛ comme fɛn min ye Jara ninnu o dila kunu est-ce que a temps tɛmɛna fɔlɔ u ka bɔ ka communiquer kɛ k'a yira k'a fɔ ko a Jalo ye depuis don min na conseil des ministres ye nin ta don min na Jala yɛrɛ validé la a cérémonie ye dɔ wɛrɛ de don cérémonie de port de galon ye ko wɛrɛ de mais depuis don min na conseil des ministres la a fɔra ko Jala donna ko ninnu proposé la général depuis o don on devait quand même prévoir les communiqués cɛ mɔgɔ ɲin dɛ n'i y'a ye mɔgɔw b'u jɔ ka dɔ b'i jɔ ka Jara politiquement politiciens kɔnɔ ka kuma olu ye cérémonie kɔnɔ dɔw bɔra k'a fɔ k'a ma diya olu ye cérémonie kɔnɔ mɔgɔ man ka kɔn ka kuma ka nin kɛ anw ɲɛw an minnu bɛ Assimi fɛ an minnu bɛ Assimi kɔ an fɔlɔ kan ka bɔ ka taa mais ne bolo communiquer kun kan ka kɛ a parti politique caman bɛ yala la ne ɲɛ b'u la mais est-ce que politiciens fana ka ban ka communiquer kɛ est-ce que a kun ti u ka politicien 11 min ni o bɛ fanga tigilamɔgɔw bolo non ni ko politicien e ma minnu fɔ ne kan t'olu ma n'i donna bi mɔgɔ caman bɛ kuma la bi n tɛna parti politique mais an bɛ taa dɔɔnin kɛ Arema Korema Fiji Mali i ko n ka kuma la n'u bɛɛ ye parti politique de ye o bɛɛ ye mouvement politique de ye minnu bɛ ka Assimi soutenir mouvement Ambikɔ i ko n ka kuma la n'an bɔr'o la an bɛna fɛn tɔgɔ de a ka ca quoi a baden oui ça c'est le côté politique société civile dun le président de la société civile a kun tɛ salle kɔnɔ société civile ma mɔgɔ bila ka taa hakilina bɛ ta don min na ko société civile de y'a ta kosɛbɛ parti politique kana communiquer kɛ o ye kuma wɛrɛ ye mais parti politique minnu ka Assimi accompagner u kana ta mais société civile de bɔ kɛnɛ kan k'olu de ka hakilina dɔn k'o bɛ ka Jala in di kosɛbɛ o misali au moins la direction je ne sais pas comment et société civile commission nationale de wele cogo jumɛn n t'a dɔn si c'est le bureau national de la société civile et le haut conseil des Maliens de l'extérieur o kumara mais alors que Maliens mɔgɔ ye délégué bila ka na le président du haut conseil il m'attend a kun bɛ yen a ka mɔgɔw kun bɛ yen kosɛbɛ décision tara ɲɛna Mamadi Issouf Maïga qui a piloté le dialogue au moins ale kun kan ka bɔ bi ka kuma kosɛbɛ i ye ɲininka ko palais t'a kɛ yɔrɔ fɛn kun kan kɛ CICB de la au moins fɛn fila kun b'a la a fɔlɔfɔlɔ ye mun ye ça c'est le contrôle et le civil le contrôle citoyen an ye dialogue min kɛ
les recommandations, on veut aussi pour l'application stricte des recommandations. A kun sababu Assimi yɛrɛ b'a dɔn jalako kɔfɛ a ye layidu fɛn fɛn ta jalo fɛn kɔfɛ an b'a bɛɛ waleya nin kɔrɔ ko minnu taara jalow kɛnɛ kan u yɛrɛ hakili tɛ jaloko yɛrɛ recommandation na alors qu'on dit que les recommandations de dialogue sont souveraines n'a ye hakilina min ta jaloko la a bɛ appliquer diyagoya an bɛnn'o de kan ni général Jala bɔr'o kɔnɔ o tɛ baasi ye o mais an b'a fɔ Assimi a tɔ fana ka kɛ maintenant aw yɛrɛ ma fɔlɔ min yɛrɛ kɛra n'an ma gouvernement yɛrɛ féliciter o la il fallait quand même féliciter les promis a y'a hakilina mun di a taara ok kuma an b'a ɲini président fɛ a k'a tɔ fana waleya ni bolo jamana bɛ mara ten de mais aw bɛ taa ten ko société civile ne kɔni fɛ bi Assimi ka ninnu bɛɛ boyi parce que mandaw tɛmɛna u bɛ transition de kɔnɔ walahi a k'i sen bɔ ninnu sɛnɛ a ka ministre fila in de kun ɲininka a ye jeunesse ni musotɔ minnu sigi a y'a sigi aw yɛrɛ de tɔgɔlabaw a y'a sigi bi transition hakilina de kɔnɔ ni min don a b'a fɔ ɲɔgɔn ye cɛ min ye fina Choguel de kuma dɔ fɔ c'est la pure vérité l'heure est à la clarification n'i y'a mɛn ko clarification nin de don bɛɛ n'i ka interprétation don dɛ nin ne ka interprétation ye propre à moi mɔgɔ ɲin jɛlenw de y'a yira don n'i ye fɛn min fɔ n'a kɛra i b'a fɔ n'a ma kɛ i b'a fɔ jamana bɛ jɔ ten de a bɛ kɛ sababu minnu yɛrɛ bɛ fanga la u b'a dɔn k'a fɔ jamanadenw bolo k'olu suit ja n'an ye fɛn kɛ jamanadenw bɛ se k'an sanctionner wa u b'an applaudir fɛnɛ e bɛ se ka fɔ mɔgɔ ma k'a ka fɛn kɛ cogo di o kelen kɔfɛ e ma bɔ ka commune kelen kɛ pour soutenir mana ca ok Bobo o ye an bila an bɛna fɛn min jamana laɲini ko 200 milliards ko ka o bila opérateur économique olu ka bolo kan dɔw y'a yira fana k'a fɔ ko fɛn min ko opérateur économique ka juru min bɛ jamana na ko a bɛ se ko 5 000 milliards la i bɛ se ka détail jumɛn de di an ma o kan Ba Sakɛ ye kumaba de fɔ n ka min expliquer n b'a dɔn Musa Konate fɛnɛ nana ale fɛnɛ kuma dɔw so ye kosɛbɛ kuma dɔw b'a kɔnɔ mais n bɛ nin expliquer kosɛbɛ gouvernement ye hakilina ta ko 200 milliards k'a bɛna o bɔ dette intérieure la Ba Sakɛ n bɛna dette kɔrɔ fɔ ne ye expert dɔw ye Ala kana mɔgɔ kalan k'i ka faso ci kosɛbɛ Ala kana mɔgɔ kalan k'i ka jamana lasegin kɔfɛ amina n'Ala y'i kalan ni jamana ma taa ɲɛ i ka kalan ma foyi ɲɛ ye fanga dɔrɔn nɔfɛ ka na baara bɛɛ kɛ fu ye n ye 5 000 milliards mɛn dette saba de bɛ yen o dette saba jumɛn dette dɔ bɛ wele ko dette opérateur dette dɔ bɛ wele ko dette institutionnelle fii la dette dɔ fana bɛ yen i bɛ se k'o fana wele ko dette extérieure o ye jamana bɛ juru min ta institution fɛn international fɛ i n'a fɔ banque mondiale ninnu ni FMI ninnu fɛ kosɛbɛ fanga tɛmɛnen ka taa o fana mais mun fina an tɛ fanga tɛmɛnen ko la a ye ɲininka fɛn dɔ de la a b'a to n ka t'o kɔnɔna la ne tɛ fanga tɛmɛnen kuma fɔli la ni fanga tɛmɛnen don o cɛnni comme l'état non si l'état c'est une continuité o cɛnnikɛbaga dɔ ye ne ye o ma min yɛrɛ ka cɛnni kuma ka tɔgɔ fɔ fanga tɛmɛnen ne ye juruko kuma bɛɛ expliqué donc c'est pour te dire que 200 milliards kan ka sara dette min na n'o ye dette opérateur ye o min ça veut juru min bɛ état la à l'intérieur bi fournisseur ka juru n bɛ kuma olu ka dette opérateur a tɛ 600 milliards bɔ donc ni 200 milliards bɛ sara o la ni bolo o ye félicitation ye wari min b'a la ka sara wari in bɔra min gouvernement ye effort jumɛn kɛ o de y'a to ne ko Assimi ye jinɛ ye o de y'a to ne ko Assimi ne ma dala c'est l'un des présidents l'un des meilleurs présidents que le Mali n'ait jamais eu en 2 mois code dɔ bɛ ko code Assimi o kɔrɔ ye o code de ye code minier ye Assimi nali min kɛra ka a sigilen a ye sanu secteur minier ta a ye audit kɛ k'a ta il faut en compte k'a bɛɛ ta ka audit kɛ k'a bɛɛ lajɛ an taara sɔrɔ minier dɔw bɛ yen mine dɔw bɛ yen plutôt ça les fait 20 ans état ka dividende ça fait 20% kan ka di état ma dɔw m'a di 20 ans ni jamana ɲɛmɔgɔ dɔw b'a tila ɲɔgɔn cɛ i bɛ taa sɔrɔ ministre yɛrɛ dɔw ka action bɛ mine na u ye jamana ta k'a kantigi son excellence général d'armée Assimi a y'u wele bila ka bɛɛ ta f'i ye e ye jamana suɲɛ san 20 i ye jamana suɲɛ san 18 e ye jamana suɲɛ san 5 bɛɛ ta jɔr'i la a minier bɛɛ ka suɲɛli jɔra la k'a fɔ u ye jamana suɲɛ impôt la sɔsɔlimaya la o ko son excellence an b'a ɲini fɛ comme an ka contrat date banma tɛ kelen ye yanni contrat banni cɛ i ye min fɔ n ye an ye suɲɛli kɛ wa an b'a ɲini fɛ an b'a sara a ma se bilen k'a publier parce que an bɛ bourse la a bɛ se ka jouer an kan i bɛ taa sɔrɔ mine dɔw bɛ yen u ka solution bɛ dugu wɛrɛ la au minier pénalité gansan le Mali doit récupérer à peu près plus de 800 milliards milliards kɛmɛ seegin ça fait o tɛ taxe ni fɛnw ye dɛ o ye min sɔnna Mali kun n'a jɔr'u la k'a fɔ u b'a sara en fiscalité ça fait impôt ni taxe ninnu na k'u bɛ min sara jamana ye dɔrɔn en 2 mois wari minnu sarala 200 milliards bɛ ka bɔ millions ka wari dɔrɔn 200 milliards bɛ ka bɔ o de la
et dette opérateur est dans 600 milliards. Min sonna en kun à peu près plus de 800 milliards impôts taxes de beaucoup de ça. Donc au cours les 600 milliards là, à la barca là, à ce mini sara la teke là, 200 milliards ni mega dia adam la lundi, avec kunche décembre là, il y a no chetou, wala na frakantu. Joni mona. Ntado. Mais ba donc ni 200 milliards ko fait ni ala ma bachike 300 à 200 milliards de frakantu. Tous les mandats qui sont en souffrance, le gouvernement est prêt à appuyer toutes les dettes opérateurs. Mais opérateurs de Jamana ni maure. Olu de soba ucho, olu de action pa ok, olu de impôt sara, olu de taxe sara, olu de fin chama sara, olu de Jamana fait bé. Donc ni olu ka fait massa, Jamana sera bouger. Sous dans le monde le kama. Ni a bi santé bâtiment, olu de bagou la animé fene. Ni 2 mois. Coordonné Gansan, le gouvernement est en train maintenant à dette d'appuyer. Ni wari nganga sranye mission na anku mais asimi barkela de mais même fois oui Mali bina woro soro tumu o fene be ko fe kana min Gansana Mali min do nationaliser ay min do racheter min do la signa kana min do la signi misra kana min ye do ya ira fo Mali le mana sisa ulti sira na faso mo lu kangata gouvernement ngani be ala patrie gouvernement ngani be bi tumu wallahi mena min fina wordo kumbe malika alaka wari ni alaka wari ndi alaka wari nge malima kuna wuri note ne madala ni ambe ban wari dun ala anko ile makobulun ka donc mena la mine de galamina Sulemani wari mun so sans kotaina contrat ko mine na ni wari mun ile maka so 64 milliards ka contrat ka ko don ile ma wa mine betra signature ke pour balu mo so so kili na ngunya me ko bari gol kumbe ka gela do non ata ina ka ba joli sur la penalty là ntinda do nite mo kinda mo mineo fi arana kuluba ita la ke we arana we gado baby engagement si ni juru be na ni Jamana cheni ni mini milliards gazara 2 milliards keme 2 milliards bicheni 2 milliards tandan 2 milliards ça dépend la taille des mines be ga tita ça donc on a soso amoko do ga soso mais c'est ça qu'on appelle un président Jamana dino be lo juru be état là donc be état frère juru bolu là bu ga Jamana sanu bo katana oui, on nous contrat de nous salader. Oui, le contrat qu'on a ban, on t'a renouvelé notre nous salader. On nous mon contrat qu'on a ban, le gouvernement n'est plus prêt à renouveler notre salader. Il est mis sur un Mali pour bien naïr. Ou bien qu'un minimum qui est témoin. On va les grands mais c'est la dette opérateur appuyé qu'à bamper. Ni d'où ni présent d'y accompagner. Bon, depuis plus de 3 ans. N'ayant fini au banque mondiale que du Kélé, banque mondiale que Mali te paiement, retard de paiement, banque mondiale que Workélé. Ah bon? Mais le Mali est le pays faiblement endetté. Il y a moins de fonds. Il y a moins de pour marcher que Dourumanga tenait à PIB 70%. Au Croix. Au Croix. Et que Dourumanga tenait, il y a soro mime konala. Et que Dourumanga c'est au 70%. Kéméo là. Biolom là. Quoi va 70%? Sénégal de 70%. Mali de 50%. Mali ka Dourumumbe, mais la position placée là. 5 à Bukuna 50,3%. N'a de 5 000 milliards. Banque mondiale ni FMI ni fait nombre. Mali B à peu près à fait 50% là. Bon, le Mali est à jour. À territoire là. Mali est paiement en termes de paiement. Banque mondiale est beau il y a moins est beau don. Mais avec tout ça, assez bien fonctionnaire sera. Fonctionnaire comme Machalare Bora 600 milliards là, 1158 milliards. Assez bien à 600 milliards. Avec les revendications article 39 avec harmonisation ni grille unifiée nous. Assez bien bien akna monta. Année à son année benima bi. Fonctionnaire ça sera 1100 et quelques milliards. Kéli. Jamana ga avion ça. Jamana ga mouroussa. Avec tout ça, entre Dourou, état de paiement tana, pour tana, avec les pérables. C'est ce que le gouvernement nous conseille. C'est pour ce qu'il est l'un des meilleurs présidents. Assimi le bon président. Ma foi, mais n'est pas effort. La pression extérieure, la pression intérieure, Dourou, Kawari Tigela. Depuis 3 ans, institution financière, quel est mon drôme qui est Malima Kabokofe, partenaire Kunda. Banque mondiale n'est féminine à Nido. Paywall Joe Malila. Malais forêt de pas de promesses. Ni mimba de câble. Mali bi ka balona yɛrɛ ka halala ani partenaire woro wa be woro minɛ bolo donc n'an bɛ kuma a ye gouvernement ka effort lajɛ mais bi dette intérieure n'o ye dette opérateur ye à 600 milliards à peu près a bɛ to de la 200 milliards min bɛ ka sara le gouvernement est prêt encore na ala sɔnna ma an bɛ woro wɛrɛ fara kan parce que maa minnu bɛ yen n'u bɛ an suɲɛ an y'u minɛ de an y'an ka zonw de minɛ an y'an ka zonw de minɛ donc zon minɛlenw de b'an bolo an b'a la ka wari bɔ u kun kelen kelen
Donc c'est pour vous dire que Mamou Mougan Kumafo, Aya Fou, Fou, Goto, Kone ou défi, Neuta, Nimbu défi, ni Keneka. Na Mimba donc le gouvernement a dette opérateur intérieur que 5 000 milliards. Il y a un pays qui paye. Il a mis la fin de l'expliquer au bien. Mali a code 20% de au 20%, 10%. Au de conseiller nous Jamana gratuit. 10% de Java intérêt. Jamana Kumbe ou racheter. Jamana Kumbe ou acheter ça. Donc Jamana dans 20%. C'est le 10% Jamana dans 10% flana. Jamana Kumbe ou acheter ça. Mais ni nage Mali fama ou 10% de Jamana taille. Ou bien 10% flana ou bien action. Donc ministre ou action Kumbe minna. Déjà quoi action Kumbe minna. Mado Kumbe au lieu de ministre, vous l'avez avec un ministre directeur. Donc, tu vas te faire ça. Bon, Assimi n'a des sentiers. Oui, il est malade. Corminé, il est malade. Qui m'a sorti, tu m'as sorti dans les bis, on nous s'en fait. Donc, à tes minutes, on arrange tout. Ni une belle adje, cachoueli, voilà, la Frenchman, voilà, à tout arranger. Donc, mine d'eau, vous louez à ces quatre. Mais il va barrer le temps folie. Au bien Kabri, il va avoir 2019. Au projet de Sénat, le conseil des ministres s'est fait en 2019. Mais Assimi n'a rien à voir. Mine n'a ni bébé à me faire nationaliser. Au lieu de John Loutou au final. Mine n'a ni bébé, place à la en gestation. N'a ni mine nous nationaliser. Aujourd'hui, Barin Golka fait mes réserves d'or. Au point qu'il y a. Mais c'est excessivement riche. À travers la quoi. Il y a de la fenêtre. Et il y a de la fenêtre. Baribol devait en cours, discussion de ça. Mais un millier de rapports qui ont assigné au team de Pogalon. C'est ce que nous avons. C'est ce que nous avons. C'est là. Pourquoi t'engagement t'as un point de taxi ou comme quoi on va faire un engagement à Wassara. Il dit là, mais moi, Mali de la zone, mais qu'à Jola. Tu veux que Mali m'a pas Mali fera. Et quand t'as Jola, quand ça y est, mais vous allez répondre à mon jugement qui a mis sur le jugement. Il m'a coûté, tu vas doit être à faire travailler. Mais à Jolou, là, vous pouvez avoir une tamali, vous connaissez 171 milliards de ça. Mais à mettre mis Jamana quoi? Ni bébé que Jamana Marabados, ou politicien qui nous tous, vous voyez Jamana là. Jamana Bina, Jamana Kirata. Alors que Audrey Jamana n'y aura action ça. L'État qui a action, mais ça, ministre de action ça. État dans 10% flané, gouvernement d'Oyos. Faut puis assimiler du roux de ça. Jour nous 2016, 2015, 2016, bi Banque mondiale qui a du Kélé, on territoire Kélé n'a paiement. Le Mali est le pays faiblement endetté par rapport au pays de la sous-région. On est à la fois Bakada, Wama, Jordongélin Damé. Donc, détenir mon bé, au lieu de se Jamana Black a fonctionné économiquement, ni à la somme, au prêteur qu'on a un bureau intérieur mal. Le gouvernement est prêt à appuyer tout. Avec son retour de doigts en 2 mois seulement, assimilation technique là. Amakoba kere, amata duruta, Banque mondiale bolo, amata duruta rore. Avec avantage ni choli mun baka jamana ko ay war bo la. Quel président? Et ni ala tem mo manga sani président façon ko. Mo kanga sani ko. Ni ala solama. Wo re kanga sala tu. Bo fera doy peneka. No fera kala nando la 2025 kono. Apene pas. Mais mun ta ni regarder bala lu côté de katanga kuma ta ka ko ne de ko ka be sala. Qui était Karim Gadjourou, ko ini Karim et Terima ou bien ini fait ko dossier mi avec présidentiel là et 1 milliard ni. Il va faire campagne ni ke. À quel président ko war sara doy 1 milliard et quelques. Au sera li façon côté de. Président campagne war te jamana ka. Président campagne war be président ira de ka. O mun be nous ni jamana fama ko kadi. Nous est contrat engagé. Steria sera ni Sindia sera fait. Na kuma to lukane. Je parle des vrais opérateurs. Nous y est juru do jamana la tienne sera fait nous va war be. Na molu dema. Mais c'est nga kuma ka. Regarde tout vidéo là. Quand toi ta for no bu ira de côté. Et mi ta Steria sera ne tere. Et mi ta waïli de dépenses engagées de ne tere. Et quand même nous ta en bonne régularité. Nous ta régularité certifié réglé. Na kuma bo de ka. Voilà. Ok, pour mais internet tout doyer journal ira fem betali ko ni min kera on tay ko parce que mali société fa on fait benasi na maloma ko yuru ani abe gérer tout na ko abe be la fu ko yala ko ni kera est ce que atna ke sababu yi to ni woni wala nu mo na ko na biya si avec Moussa mo be jamana de be ba de be tiens o da to akadne biya simi ma boka feno gamale on yakoro sono sini mo ba kele nay oui jume nasima boka coach en formalé sini nasimi be kele anna kala élection konna la mo ba akele na kuma asinga ira mo la ka fo am ga mbulu bo bebulu na ya mbulu bo mo bulu ate délégué blé ami barade ay fo shinde communauté malienne na ya fo communauté malienne na kana formalé on ne parce que bebala ka ko souveraineté bebala ka ko horoya mais mali be ruru mun kono bibina
an bɛ don min na ko bi Mali bɛ yugu kɔnɔ Mali tɛ se k'i jɔ n'a yɛrɛ so tɛ foyi la an ka tiɲɛ fɔ parce que cadre dɔw bɛ Mali kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ Mali cadre dɔw bɛ olu tɛ penser à l'intérêt national même jamana ka hɛrɛ olu ka sira foyi t'o la n'u yɛrɛ ka intérêt tɛ fɛn o fɛn na u mɔgɔ t'o la u ye investir joli lase mɔgɔ dɔw bɛ yen bi bi in na ne ni an taara Sobilen ka usine na an ye baro kɛ ne kasira e ka kasi non mais deji de don mun de kɛra 3 ans a bɛ ka wari don jamana la i b'a kalama ka fɛn dɔw bloqué don surafɛn kama Sobilen une usine qui est prête aussi à créer 400 emplois mais a tɛ se ka lakali quoi wa o ɲɔgɔnna balontanna caman bɛ yen min tun ko ni Sobilen t'a ɲɛna k'ale bɛ na mais jamana faama dɔw kɛlen bɛ k'a bloqué bi n'i kumana fɛnɛ i bɛ taa minɛ k'i bagabaga kuma dɔw b'a kɛ i n'a fɔ ni denmisɛnnin ye nɔnɔ sɔrɔ i b'a bugɔ cogo min na o b'o de kɛ anw na i la misɛnya i bɛ mun fɔ jamana kuma tɛ se ka fɔ jamana in problème bɛɛ administration publique de il faut que administration de nettoyer wallahi bi bi in na Mali administration n'est pas administration mɔgɔ dɔw b'a kɔnɔ bɛɛ tɛ dɛ mais dɔw b'a kɔnɔ qui ne sont pas d'accord avec le changement Assimi bɛ ka taa n'a ye sira min kan est-ce que la jeunesse est prête à travailler est-ce que jeunes labɛnnen don baara kama est-ce que musow labɛnnen don baara kama est-ce que Mali population labɛnnen don baara kama san 60 an bɛ delili la a bɛ minɛ ka na an bɛ taa projet ONG fɛnw an bɛ wari sɔrɔ facilement bi a bɛ ka taa n'a ye sira min kan a bɛ ka Assimi bɛ ka fɛn bɛɛ nationaliser mais a ka secteur lajɛ fɛn caman bɛ yen jɛlen tɛ dɛ dugutigi dɔw ye dugu feere dɛ n bɛ misali d'i ma n'i ye contrat minier ta k'a lajɛ mesure d'accompagnement mun bɛ yen ale ni contrat caman kɔnɔna la a bɛ yira k'a fɔ ko ka duguden dɔw ta baara la surtout main d'œuvre ninnu na mais moi j'ai vu des Ghanéens des Nigériens minnu taara wolosɛbɛn dilan 5000 mairie la ka taa don dugudenw yɛrɛ place la baara la dugutigiw y'u tɔgɔ dɔn ne mɔgɔ tɛ dɛ ne yɛrɛ ɲɛ sanu bɛ bɔ yɔrɔ min na kɛɲɛba ninnu ni fɛn ninnu mara ninnu kɔnɔna la ani tugu tulu mara ninnu kɔnɔna la i bɛ taa wolosɛbɛn dilan ka taa n'a ye ka taa baara kɛ dugudenw place la kuma dɔw la dugumɔgɔ dɔw b'u place de i bɛ na a bɛ salaire tila ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ taa baara kɛ u place la n'i ka salaire ye 200 000 francs i bɛ 100 000 francs d'olu ma olu yɛrɛ tɛ taa baara kɛ o ye fugariya dan ye yuruguyurugu bolo bi n'i y'a ye miliyɔn bɛ ka fɛrɛ dugu caman ma u ka taa dugutigiw ɲininka dɛ hali chinois bɛ ka tiɲɛni kɛ yɔrɔ caman dossier dalen fɛn bolo yan chinois bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la ne y'a bɛɛ lajɔ walahi nin yɔrɔ la ne bɛ Kulukoro gouverneur fo colonel Sanogo k'a fo ka segin k'a fo ka Kulukoro gouverneur fo a ka hɔrɔnya na n'a ka baarakɛlaw a ye mun de kɛ Kulukoro gouverneur ye daluya fɛn fɛn bɛ yen chinois baara fɛn fɛn la a y'a bɛɛ lajɔ fo daluya tɛ min na olu daluya tɛ min na mun na dugutigi yɛrɛ dɔw ni chinois sigira ka papier kɛ ka papier kɛ ka min ka u bila ka baara kɛ u ka forow seri ka wariw minɛ ɔ e ye wari minɛ dudenw t'a kalama dugumɔgɔw t'a kalama i dun papier i bolo nɔ bɛ yen a papier bɛ yan hali sini ne ye dugutigi dɔw wele ne ye a dugutigi dɔw wele an ye n bila baara na n ye daluya sɔrɔ n bɛ fɛ ka taa dugudenw lase ko non k'a ka ɲi ko bi ma ne de sɔrɔ alors que olu de ye ne bila kɛlɛ la o dugutigi dɔw tulo bɛ ne la j'ai été u ye papier bɛɛ bɔ contrat minnu bɛ yen chinois ni indien ka kɔnɔ fili bɛ fɛn fɛn na an kɔni y'u lajɔ mais dɔw bɛ yen dugumɔgɔw yɛrɛ de n'u ye baara kɛ au détriment au contre l'intérêt même du village mais n'u bɛ kuma f'i ɲɛna u b'i lafili t'a ɲɛɲini dɛ t'a ɲɛɲini Mali problème ka ca dɛ dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la dɛ dugutigi dɔw ye dugu janfa a mɛnna donc je pense que aujourd'hui Assimi ka kuma yɛrɛ ɲɛfɔ maliyɛnw ye n'an ko an bɛ kɛ hɔrɔn ye a bɛ baara de kofɔ dɛ a bɛ baara kofɔ est-ce que jeunesse est-ce que an na bɛn n'o baara kama donc ka mini minɛ dɔrɔn t'a ɲɛ nka mini minɛ dɔrɔn tɛ dɛ fɛn caman bɛ an bɛ k'a récupérer ka bɔ tubabuw bolo tubabuw bɛ baara de kɛ n bɛ misali d'i ma ka énergie to tubabuw bolo kuma kun man ca tan dɛ ka EDM to tubabukɛ bolo tubabukɛ nana ka na EDM ta compteur kun bɛ sara en 2 tranches 6000 maro joli i bɔra a kalama an y'a ye waati dɔ la Somacɛ Bolo bɛɛ kun bɛ don 21 000 francs baara de don dɛ est-ce que bi bi in na balima sira ni sinji sira mɔgɔw bɛ ka don baara la yurugu sira fɛ mɔgɔw dalen bɛ ka kɛ fɛn bɛɛ ye i bɛ taa dɔw ka so fa bɛ baara la ba bɛ baara la den bɛ baara la parce que fa bolo bɛ fɛn bɛɛ la i bɛ taa mɔgɔ dɔw yɛrɛ sɔrɔ a yɛrɛ den bɛɛ ale yɛrɛ ye tentigi a den bɛɛ ye tentigi a den bɛɛ a kɔnɔ ale yɛrɛ denw de sɔrɔ a bɛɛ ye tentigi ale yɛrɛ tentigi ça c'est une très mauvaise image pour le pays o tɛ jamana ma tɔgɔ duman ye o bɛɛ tɛ se ka kɛ fɛn dɔ ye o bɛ Mali la yan donc dɔw kɔni kelen bɛ ka foroba baara kɛ dɔrɔn u ka denw n'u mɔdenw kun don yɔrɔ de Assimi kan k'olu de kɛlɛ fɔlɔ n'o tɛ n'a ye fɛn ninnu minɛ baarakɛla ko bɛ yen dɛ mɔgɔw Mali cadre caman mana bɛn baara kama dɛ mɔgɔw bɛ ka wari sɔrɔ cogo min na surtout bi bi na an mɔgɔw surafɛn ka di bi maliyɛn caman bɛ yen surafɛn ka d'a ye ni baara ye dɛ maliyɛn dɔw bɛ min sɔrɔ surafɛn na u t'a sɔrɔ baara la komi ne menacé don kuma la ne tɛ se ka kuma n'o tɛ ne bɛ caman dɔn dɛ k'i menacé yawo
Musa n'u taara ni a kina fɔlɔ ni den ye nɔnɔ sɔn i b'a bugɔ a da la ka fɛn kɛ n'i dala kuma lakali la malakali non ka dénonciation i ka vidéo kɛ k'i sɛgɛn dénonciation n'i minɛla la don o don fo k'i sa i t'a se non fo i t'a se ne kɔni sen bɔra a la mais ne kɔni bɛ min fɔ Assimi k'a lajɛ a ka enjeuner fɔ mɔgɔw ye jamana k'i jɔ a yɛrɛ la condition de b'a la n bɛ bɔ o yɔrɔ la. ok centrale solaire donc sisan nɔ ko centrale solaire ko bɛ cogo di tilema bɛ ka kun bɔ an bɛ ka gɛrɛ sunkalo la kumakanw bɛ kun fɔra bolo an bɛ yɔrɔ jumɛn a kow la selenge taw kɛra commission dɔ yɛrɛ bɔra CNT la ka taa expertise ka taa yɔrɔw lajɛ donc pour kow bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na an dun an bɛ ka bɔ samiya la donc nɛnɛ waati bi sunkalo fana an bɛ ka gɛrɛ. Moi j'ai dit comme on nous traite de violents mais aujourd'hui les ministères chaque ministère doit avoir un communicant. C'est vrai qu'un journaliste est différent d'un communicant. Alors, c'est le journalisme et la communication. Il va calmer. Au cours de la façon qu'il était. Moi, je vais être journaliste dans le C7. On a cette manière folle. À défaut, le ministère. Le ministère doit charger de comme un journaliste. Donc, ils ont quand même un problème de communication. Ça ne va pas du tout. Ministre de l'énergie, Kayorola. Mais c'est Madame Doka. Centrale Bimbara Balakake, ça fait 700 mégas. Avec bien en la consommation double de l'eau. Ni est barrage ou Foroka. Mali barrage B, ni a fait frère ça donne 1015 mégas. Mali m'a coûté courant sans la mort. Année un contrat mon cœur. Ni est comment ça m'a d'autres tout faut à publier pour madame. Faut madame. Faut madame. En Amérique mais ça. Bibina. Contrat fait centrale solaire photovoltaïque a contrat avec le niveau ça va être pour faire un papier parce qu'il y a un titre de bois qui a créé qui a dissouté l'issue a dissouté chinoisine au barakera au bas flamme mouillé on va faire une étude topographique alors étude topographique dorée quand tu beaucoup le rêve fait tu vois drone qui est terminé au gars au bas moi nous drone qui est terminé étude bêta aye environnement bêta au bana ça veut dire que tu étude de terrain nous au somaya étude de terrain kata bugolo ta kalaje ka mécanique de sol c'est des sols argileux c'est des sols sablés ça veut dire que tout petit bugolo est tout tu parce que ni be panneau pied do faut ka donc à ce niveau doré voilà ça vient ni fin de mandat kana yo donc au étude de terrain on sait qu'après faut pas terrain balisé faut pas terrain balayé. Donc, terrain est balayé tout dit. 10 nana, 100 nana, 100 buena. Donc, bien, il dit, il n'a dit, bête dit, il binge. Allez, il y a boué. Il tire à du boulot, il n'a pas de choix. Parce que du boulot, comme ma foi. Donc, on est étude de terrain à Soumaya. Mais, impact pas là. Il est chez nous flâner. Chez nous flâner. Ou bien, pendant que l'on a ta drôle, qu'on a sigi, qu'on a donné, qu'on a dit. Avec elle. Et, pas de ressources de nous. États-Unis doit être quoi les premiers kilowattheures. Fait qu'il est mis Jamana Blareta va débouler les filles. Étude de terrain. 10 000 nana. Donc, n'y est bint. Et puis, bimbo, on m'a du boulot. Sans faire un du boulot. Donc, il est étudié, il est normé réel. Parce que quand on a pied, il est terrain connu pour il est semaine de dessin. Il y a niveau ni. Bon, au semaine de dessin, on a mis du boulot comme un, mais du boulot comme un, du boulot comme un. Au retard de l'accusé, sinon bara beba tu vois. Au moins nous rattraper et ça m'a donné. Ni vous qui vous gagnez na mabana, ça m'a donné. Et ça dora, il est sur une telle terrain. Sinon nous faisons pas takani. Mais ni jouer avec mon appareil. À tout point, jamana courant maintenant on doit ou jamana de compte on doit. Ah jamana fait mon reba fanga la roma la le dalimbi. On ne va pas mal. On te bashi oui. Ali si ça on met la gauche de Covid au mandat dans ta boîte. Ben ta forme. Vous avez Kaujim Mangana, au Vidomani card dans ta porte. Au Vidomani que le Vidomani utilise la Galata. Nous sais qu'elle est là. Et on nous utilise pour la Galata. Darimena, il darimena, comme darimetri. Ambe darimena. Donc, darimé Kodo. Mais darimé, je ne vais pas darimé pour te qui bimdum, darimé droit, darimé basidi. Allez, les basidi nos femmes, les basidi nos femmes. Allez, comme la boulcabo. Allez, courant de Kalassi. Voilà ça. Allez, voir comment on va gagner pour Mathéo. Allez, comment on va l'imperturbable à Sanglin à la Sarata Saint-Démon. Allez, Munda.
contrairement à lui a mun ta e Musa yɛrɛ kun ka micro jɔ a da la a bɛ ka kuma fɔlɔ fɔ don min na e de kun ka micro jɔ a da la mais bi a bɛ cogo di donc i bɔr'o la ka na i nana jamana buruja i tila ka segin tuguni ka jamana défend i ka défense kɛ i k'anw to yen Musa Mara bɛ posture min kɔnɔ a b'a ka fanga ɲini baara de la donc e min fɛnɛ kun bɛ yen e ni Musa Mara bɛɛ kun ye hakilina kelen donc tɛmɛna i yɛrɛ transition la Buruja i bɛ ka min fɔ n'o ye général Jara ye maa se k'a sɔsɔ hali Musa Mara min bɛ ka kuma a tɛ se k'a sɔsɔ donc i ka baara kɛ i k'anw to yen i taara k'anw to nin baara in na i seginna tuguni ka anw to a la donc mɔgɔ tɛ mɔgɔ ɲini ko ka mɔgɔ dɔ kɛlɛ Musa Mara dɔrɔn ka dɔgɔn mɔgɔ ka kɛlɛ ma an b'an ka hakilina de di jamana kan anw tɛ mɔgɔ ko kɛlɛ la olu de bɛ mɔgɔ ko kɛlɛ kɛ Kaoudi ninnu de nafa sɔrɔ jamana in na koyi sinon anw tɛ olu de nafa sɔrɔ a la mɔgɔw ko k'i bɛ réconciliation na a ye taa lajɛ kɛ ne bɛ yɔrɔ min mɔgɔ tɛ bɔ n'i yɛrɛ koyi n'o tɛ ne bɛ yɔrɔ mais mɔgɔ ka taa lajɛ dɔrɔn mɔgɔ t'i yɛrɛ jɔ k'i bɛ i yɛrɛ lebu fɔ mɔgɔw ye n'ala ye bonya ni mun da i kan o minɛ k'i sigi ba ye diɲɛ y'o de ye quoi ni ala ye bonya f'i ye réconciliation tɛ dɛ hali c'est pour ça ne y'o de fɔ général de corps d'armée Ismaël Ouagé y'o de f'a ye a ko n bɛ se k'i bila min ko Ouagé ni ne kɛ portier ye ni jamana ko ne kɛ portier ye maa min bɛ jɔ da la ça veut dire quoi ne kɛ dali n'a ye dɔrɔn ka dayɛlɛ k'a tugu ye jamana mana bonya fɛn fɛn dɛ k'a minɛ quoi bonya lankolon tɛ yen koyi mɔgɔw bɛ y'i lagosi k'i ye vidéomani ye dɔw ko k'i tɛ fɛn dɔn dɔw y'i kɛ yɛlɛkomɔgɔ ye dɔw y'i kɛ maa lagosi ye maa min y'i wele k'i bila yɔrɔnin dɔ la ca n'o kɛra minɛnko ye o minɛni tɛrɛ fila ye ne ye si bɛ kɛ politicien kɔ e delila k'a mɛn don min na ko ne bila yɔrɔnin dɔ la n'a bɛ y'a don tulo la au moins ninnu kɔni y'a fɔ kɔni i kɔni bɛ fani dɔ fɛ kuma tɛ yen kuma bɛ mun kan baara min bɛ ka kɛ bi a kan wa a ma ɲi ni min ma ɲi fɛnɛ o k'a to an k'o dénoncer ala kama parce que transition ni mɔgɔ dɔw de bɛ ɲɔgɔn fɛ tiɲɛ yɛrɛ ka di ala ye don dɔ sera an b'olu tere fulu kan parce que an tɛ se k'aw ta kɛ kuma bɛɛ aw de bɛ ten tɛgɛrɛ min bɛ fɔ Asimi kun o tɛgɛrɛ nafa bɛ se e ma i fana bɛ tɛgɛrɛ fɔ kan dɔ de fɔ quoi donc fɛn min ye centrale solaire nin a bɛ nin niveau de la baasi ma foyi tɛ État taara terrain kan de la o sɔrɔla ji de fɛ dugukolo tun ɲiginnen don k'a sɔrɔ n'i ye bin bɔ o y'a dama ɲigini dugukolo fana ɲigini saba n'i ye bin bɔ sisan ni san nana san bɛ sigi a kan tuguni donc a ye jigi kun sira mais sisan mɔgɔ t'a lajɛ sisan mɔgɔw b'a baara la mɔgɔw b'a commencer ka donc u bɛna bin ninnu de bali ka bɔ yen n'u y'u bali ka bɔ yen dɔw bɛ sɔrɔ ka semelle ninnu pigiw fɛ mais n'ala sɔnna ma retard ba tɛ. ayiwa Nusa ko énergie problème ko ayiwa ko fɛn ko groupe ko tɛ ko wari ko de parce que énergie bɛ dépense mun kɛ tile kɔnɔ k'a ka ca miliyɔn 2000 kɔ bon a bɛ min sɔrɔ tɔnɔ na ko bɛ taa miliyɔn 700 ko donc n'i y'a lajɛ kalo bɛ sa yɔrɔ min na déséquilibre bɛ kɛ yen yala i bɛ mun sɔrɔ k'a fɔ o la waritanya de b'a kɛla énergie tɛ ka courant di mɔgɔw ma H24 ou bien mun de don. ne ye Nusa ka kuma mɛn ko ka dɔ fara facture wari kan o la m'o fɔ n'a y'o fɔ bɛ n'a m'o fɔ i b'a fɔ bon hakili t'o la kosɛbɛ. wari hakili t'o la n bɛ kuma in jaabi parce que e ta kuma dɔ la k'i tɛ hakili t'a la i b'a fɔ a y'a fɔ n b'i jaabi ou bien min ma ne ye ɲininkali k'i la. ayi i ye ɲininka min na ne kɔni fɛ Nusa ko a ye dépenses fɔ ka yɔrɔ énergie bɛ min don courant na a t'o sɔrɔ mais an bɛ yɔrɔ min na ko bi il est temps que an ka compenser ni facture yɛrɛ yɛlɛnnen ka dɔ fara facture wari kan n'o kɛra a bɛ se ka déficit complet dɔɔni n y'a mɛn cogo min na n'a y'a sɔrɔ i fana y'a mɛn ten n b'o fɔ n'i m'a mɛn ten n bɛ question in jaabi to yen i y'a mɛn ten yɔrɔ ok donc n balimaw k'a y'a mɛn ten n bɛ kuma jaabi sisan parce que bɛɛ ka hakili to a fɔta la ne bolo nin ye CNT kuma de ye CNT mɔgɔw ye ministre interpellé jaabi min bɔra la Nusa yɛrɛ b'a la Nusa ko an bɛ wari min don carburant na miliyɔn 700 miliyɔn 800 effectivement a ye tiɲɛ fɔ e fɛ miliyari 1 ani dɔɔni a ye tiɲɛ fɔ mais mun y'an se o ne bolo bi Asimi bɛ ka na ni fɛɛrɛ de ye o ko ye o de ye centrale ye ale ni baraji mun y'an ye barajiw tiɲɛ ka taa n'a ye gasoil kan ka taa n'a ye groupe kan hali mɔgɔ ka so groupe ye dépannage de e ye jamana jumɛn ka to groupe kan parce que groupe marché groupe location marché bi gasoil bɛ san o marché bi énergie filɛ gɛlɛya min kɔnɔ nin an bɛ se k'a fɔ énergie wajibiyara ka taa bila gɛlɛya kɔnɔ donc business a kɛra business ko business de kun don ne bolo bi Asimi bɛ na ni projet min e kan k'o de fɔ maliyɛnw ye an bɛ 700 an bɛ 1 milliard min don carburant na bi bi in na n bɛ fɛn dɔ fɔ maliyɛnw ye bigi ta bɛɛ ka bigi ta an k'an sigi a y'a calculer ka ma fɛn na ni groupe ye courant produit o bɛ bɛn 40 de ma kilowati kelen ni ji ye courant produit o bɛ bɛn dɔrɔmɛ 6 ma jumɛn nafa ka bon ji de nafa ka bon donc o kɔrɔ Nusa bɛ ka 1 milliard min fɔ carburant na o y'a groupement de ye mais bɛ 1 milliard min don la n'i y'o ka baraji dilan n'o tu n'as pas besoin d'augmenter les coûts des factures
la solution ne serait pas que il t'a population ma ko do be watan woro do fendo la groupe là donc on a fait mais ka woro fa ka fatira o manga fengila ante e ko do mete boy kala do mete fara ma fatu wala anta sara e ko do mete bo ka woro do me bu fara on eta anta sara asimi na système mi yodo ame groupe ko ni noya ameta tumenka ameta barrage ni la wuli ale ni centrale solaire thermique et centrale solaire mara ne centrale thermique de groupe ah oui ameta ji hydroélectrique ale ni est-ce que ba kala centrale solaire de hey ibe gasoil chouin be sena weche mais ni clé chouin clé bi kono ci billah ah bon non asimi no système de do abe gasoil chouin que maintenant clé chouin clé ba fa ni chote clé chouin clé bi abu fatu et mais clé de berbe clé chouin kala dek donc fɛn min tɛ so ye tile de hali ni gasoil ba kelen kɛ groupe kɔnɔ sini i bɛ gasoil wɛrɛ de san a bɛ ban mais tile dun a tɛ ni tile bɛ bɔ ka bin a laban ye Asimi ka solution in de an ka ji ni courant an ka ko ye an ka gasoil ko in to yen an ka groupe ko in to yen ni bolo aw kan k'o ɲɛfɔ maliyɛnw ye o de bɛ se ka facture bila bi bi in na groupe bɛ courant di dɔrɔmɛ 40 ji bɛ courant di dɔrɔmɛ 6 tile bɛ courant di joli dɔrɔmɛ 1 tɛ parce que centrale solaire fɛnɛ coût fɛnɛ ka nɔgɔn ni fɛn donc éloigné fɛnɛ kan ka dayɛlɛ Kayi fiɲɛ tɛ ka courant di Asimi k'o baara fɛnɛ ye Kayi cɛ mun de tora an ɲɛ sa mun de tora an ɲɛ cɛ ye mun de to an ɲɛ den Asimi ye mun de to an ɲɛ diɲɛlatigɛ la Asimi ye mun de to an ɲɛ donc c'est pour te dire que Musa de ye kuma min fɔ nin tɛ CNT kɔnɔ mɔgɔ ka kuma tɛ nin wa an t'a sara bi an t'a sara sigi mais a ma fɔ sa qualité de non nin ye kuma wɛrɛ de ye anniversaire sen fɛ voilà yɔrɔ u ka anniversaire sen fɛ an b'o kuma fɔ Asimi kɛra général ye a y'o communiqué kɛ a ka anniversaire sen fɛ a ma taa kɔrɔma kuma fɔ yan Asimi ye général don Maliki Dawu général don u ka parti communiqué kɛ yan a comme Kunu Jara porté non o kuma Kunu Jara porté ko Jara dira depuis le 16 au cours du conseil ministre tenu à Kourouba mercredi le 16 Jara dira toi tu es président des partis politiques tu dois commencer i bɛ se courant ta fɔli la anw ye ko ka dɔ fɔlɔ mun tɛ Maliki Dawu ka Jara félicitation fɔ ale ni Asimi ta i b'olu larɔma la donc dɔrɔmɛ 20 tɛ fara an ka wari kan an t'a sara ala sago i sago an ka bɔ kuma kɔnɔ kuma cɛ kun tɛ